Bébé. Oui, chérie. Surɔ ne dun ye kɔnɔ da la ka dɛsɛ e ma bɔ mun bɛ yen? Eh, papa. An ka papa ma sɔn ne ka bɔ koyi. Ne ye plan sugu bɛɛ kɛ kun bɛ bɔ ne ma se ka sɔrɔ walayi. Ne ye DJ Fusi bila ka don aw fɛ yen e ma bɔ, ka tila ka DJ Papa in bila ka don aw fɛ yen e ma bɔ. Ne yɛrɛ kun dabali banna o. Bon chérie, ne bɛ taga mun bɛɛ dalen tɛ ne la. Aa nin kun bɛ ɲini ka ne. Wala papa ko samedi papa ma sɔn ne ka bɔ chérie. Ne bɔra e ka di ne ye sa. Ne kɔni tɛna ban ka bɔ e ka invitation na. Donc bi an bɛ bi plan kan cogo di? N'i ko ko togo togo plan b'e de bolo bébé. An b'a lajɛ an bɛ taa hôtel dɔ la kɛ ou bien. Yɔrɔ yɔrɔ ka di ye surtout sɔnsuma in yɛrɛ. Mani kale kale. Ne ka chérie. Ok, donc an b'a kɛ 21h kosɔn. O ka ɲi. Ou bien. Donc an bɛ taa mobili la ou bien an bɛ taxi ta. Chérie, an t'a kɛ taxi ye. An ka taxi ta ou bien. Samiya in ko n'a sɔrɔ mobili in. Non, o fana ka ɲi. Ah, An bɛ taxi ta. awɔ, an k'a kɛ taxi ye. Mais ne kun ye dɔ ci a mɛnna a tɛ ka na dɛ. Walayi. E y'o ci mun na? Yo, n b'a essayer k'a wele. Allo? Wara boli. Aw to yen sa Bamakɔ yan. Bamakɔ yan. Jɔn de bɛ ne kan wariko la? Baronin tɛ. Mamala tɛ. I m'a faamu wa? Bon, ne jɔlen don k'i kɔnɔ dans 5 minutes n'o y'a sɔrɔ i ma se yan dɔrɔn donc ne bɛ fo quoi. Parce que temps tɛ ne bolo. Ah, ee, ni bébé yɛrɛ de jɔlen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Ok, an b'a kɛ ten. Chérie, wari man di nin ye sa. Wari boli mɔgɔ lankolon de ye. Wari man d'a ye nin to yen nɔ. E wagati joli n jɔlen don k'i kɔnɔ n kan ka fɛn dɔ de d'e ma. Awɔ. Ni karisa ye. Fatima! Hey, ya. Ni wuli. Ni ma wuli k'i jɔ. Anw bɛ. Ee, i ka du cira. Anw wulila. Ee, ani den bɛ ko kare la. Fan jumɛn? Kare in dugu dɔrɔn ani den An bɛ tɛ an tɛ. n jɔ ne n tɛ taa taa. Fɔ ne yɛrɛ la an tɛ wuli. La ni nin taa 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 labɛn. Na sigi. Ne ko k'i ka taa i ka taa i ka taa i ka taa. Mun bɛ yen i ɲɛ sara de. I tɛ kuma o de ye jɔn ye? Batɔma mun bɛ yen? Ɔ nin ye jɔn ye? Mun bɛ yen wa e kɛlen ye mɛnɛ o de. E ne ba e jɔ e fana ye jɔn ye? Ne jɔ ne y'a muso de kɛ ko. K'a muso wa? Wa ne ye muso ye ne ko k'i ka min furu sa depuis wagati la. A donni yɛrɛ ma filɛ ba ye. Est ce que e ka kɛlɛ? I ko woro bannen boli la. Ne ba i tɛ n lajɛ a ta n tigɛ kɔrɔ la i k'a bila n sɔnni kɔrɔla la. Depuis n tigɛ sɔnni fo n sen sɔnni. Lajɛ e ni Ala cɛ ni ba tɛ mun e ni ne se yɔrɔ kelen na. E kilasi yɛrɛ ye ne ye fɔlɔ papa n'i ma nin gɛn ka bɔ n kɔrɔ n'i ye ɲɛ tugu ka ɲɛ la ka n to yan nɔ a bɛ juguya dɛ. N gɛn ka lajɛ tantɔ. Jumɛn de dɛ? O ye mun yɛrɛ o ye mun yɛrɛ nɔgɔ de ye? Ne yɛrɛ ko he ɲɛ Papa kana musomanin sugu dɔw ɲɛ don mɔgɔ la sa. Awɔ, den E ni Ala cɛ e ka nin jɔlen lajɛ woro bannen don mɔgɔ min na. Ne ko k'e ka taa so. Ayi nin man di ne ye sa walayi. Kana nin ɲɛ don ne la tugun ne tɛ nin bisuya la dɛ. Mɔgɔ min tɛ bɛrɛ bɔ nin yɔrɔ jumɛn bɛ nin yɔrɔ jumɛn bɛ cogoya la. K'i bɔ ne da la dɛ. Nin yɔrɔ jumɛn bɛ kaɲa ni ne ye? Ni bila ka don. Ni bila. Est ce que e ne ba i tɛ kuma ni ka muso ye est ce que nin bɛ ne dɔn? Bébé n b'i wele sa n b'i wele. Ok papa komi e wele yan ne bɛ taga. Ni e tun tɛ bi komi a kɛra i muso ye n bɛ sabali i kama. E k'i bɔ ne da Papa la kana sa. i kana to ni mɔgɔ suguya ka si kɔfɛ tuguni. N'i ma nin gɛn ka bɔ i ka so kɔnɔ dɛ ne m'i ye dɛ. Jɔn gɛn? Mɔgɔ min tɛ se ka lɛ yɛrɛ a jɔlen filɛ ko fɛn ɲɛnamani dɔ. Mɔgɔ bɛ nin ta ko muso ani ye muso ye. Fɛn sugu dɔ wala e bɛ n'i jɔ ne cɛ ye. Ɔ ko ka ne gɛn ne ma taa ne ka kɛnɛ désormais ne k'aw jɔlen sɔrɔ. Komi a tagara quoi. A taara ko a taara e bɛ fɛ ka mun kɛ sisan nɔ? Ne ko e tɛ se k'i hakili N dayɛlɛ. t'a dayɛlɛ bi n t'a dayɛlɛ sini e ko. E bɛ fɛ ka fɔ k'e tɛ ne terikɛ Madu dɔn e tɛ Madu dɔn. Ee i terikɛ e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan? E bɛ fɛ ka mun fɔ a fɔ kɛ. E t'a dɔn ko Madu kɛlen don ka ne bila ni ne ka furuko ɲɛma. I sunkuru de don. O ye mun furu o ɲɛma ye a kun tɛ ka da te kan na sisan. Batɔma Batɔma n k'i hakili sigi. N tɛ hakili. Fa bɛ don i la dɛ. E fa ka don jɔn na hali ni ne b'a wari tɛ fa fa foyi tɛ don i la nin ye sunkuru de ye. Wa n kana n'aw jɔlen ye tuguni dɛ. E bɛ tila e bɛ taa ne sɔrɔ so. I bɛ tila i bɛ taa da yɛrɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ. Da yan.